Ala kira mɔdenw, a ye dugawu kɛ an fa ye Buye Asana. Shana Hamala ka kalanden minnu bɛ Mali kɔnɔ, a ye dugawu kɛ an fa Buye Asana ye. Kalanden minnu bɛ Brazzaville, n bɛ dugawu ɲini aw bolo an fa Buye Asana ye. Buye Talibi badenkɛ de ko don. Mula Ibrahima badenkɛ de ko don ka bɔ Ɲɔrɔ. Nin yɔrɔ in na, Bɛnka Sangare, ne hakili bɛ jigin jɔn na? Shana Sambu. Shana Sambu badenkɛ tununna anw na dɛ. Ibrahim Sise ka bɔ Gambi, Ibrahim Sise badenkɛ, a tununna anw na dɛ. A ko Mali kɔnɔ, ko ale m'a fɔ cɛw tɛ Mali la min bɛ Ala tɔgɔ dɔn, nka ko Ala tɔgɔ dɔnbaa ye Buye Asana ye. Shana Hamala den, a bariki ye. I ye nɔbila min kɛ diɲɛ kɔnɔ, a tɛ tunun dɛ. An fo ka taa dugukolo meleke, nɔbila in tɛ tunun. Buye Nurayini badenkɛ, n b'i fo i dayɔrɔ laban na k'i hayidara. Buye Dedisi badenkɛ, i ni sɔgɔma i dayɔrɔ laban na. Cɛ dɔw bɛ Bɛnka Sangare, u balolen bɛ nafa ɲɛ adamadenw, u salen kɔ adamadenw bɛ nafa n'u ye. O ye an faw dɔ ye. Buye Serifu badenkɛ, n b'i fo i dayɔrɔ laban na. Senegali kalandenw, a ye jarabi in doni dɛ. Burukina kalandenw ni kanubaw, a ye jarabi in ta ni Ala ye. Buye Side badenkɛ de ko don ka bɔ Ɲɔrɔ. Buye Mumin, dugawu kɛ Abulayi Sise ye. Buye Fadili badenkɛ, n b'i fo i dayɔrɔ laban na. Ala kira mɔden ninnu, u bɛ dogo anw de la, n'o tɛ u tɛ taa yɔrɔ la. Emilila badenkɛ, i ni sɔgɔma i dayɔrɔ laban na. Buye Hadatullah badenkɛ, n b'i fo k'i barikada i ka cɛsiri la ani ka kalanden kanu na. Buye Asana tun ye cɛ min ye kalandenya kɔnɔ, a ma dogo dɛ. A ye jɔyɔrɔ min fa kalandenya kɔnɔ, a ma dogo dɛ. Jibu taba a fa y'a bila baara min na Côte d'Ivoire dugukolo sanfɛ, baara in a y'a kɛ fo ka se a dan na. Maa tɛ se k'i yɛrɛ gosi Ala ka latigɛ la, nka adamaden jugu man ɲi dɛ, Bɛnkɛ Sangare. Ni an faw janfara, o tɛ bali anw na, sabu u y'u mɔkɛw fana janfa. Karibalaw Seyidina Ali ka Fuseni binna Karibalaw don min, Seyidina Ali ka denkɛ binna Karibalaw don min, n'u y'a kunkolo tigɛ, u bɛ taa di Yazidi ma, o don Kalim Nuri a ye kumana dɛ. Hama o la, anw bɛɛ de kɔ Sɛkina Hamala, an jigi ye. Bɛnkɛ Sangare, Abulayi Sise ye danganiya sɔrɔ k'a fɔ ko anw kelen jigi tɛ Shana Hamala ye, danfɛn bɛɛ jigi ye Shana Hamala ye. Ne y'o danganiya sɔrɔ. Danganiya ye fɛn min ye, Bɛnkɛ Sangare, e b'a dɔn wa? Tasuma kɛlen ye fourneau na, bɛɛ b'a dɔn tasuma don, nka min y'i tigɛ da a la, o b'a tasuma y'a dɔn ka tɛmɛ tɔw kan. Buye Hamudu fa, n b'i fo k'i barika da, ka dugawu k'i ye, ka dugawu ɲini i fɛ. Buye Talibi fa, n b'i fo k'i barika da. A ye dugawu kɛ anw fa ye, Buye Asana. Côte d'Ivoire kalandenw ni kanubaw, Ala ka limaniya ɲuman di an ni aw ma. Buye Asana ni anw maliyɛnw de ta ye, nka aw de y'a tɔnɔ sɔrɔ ka an sɔbɛ k'a segin k'a yɛrɛma hɔrɔnya di Shana Hamala ma. Jɔnni y'o baara kɛ? An fa Buye Asana. Lagare, n b'i fo k'i barikada Ɲoro dugukolo sanfɛ. Ɲi bɛɛ ka kɔrɔ ni tagaju ye, nka ale de bɛ kolo kumabaw kari. Buye Sayifula, i ni sɔgɔma. N fa kaba daw ka Buye Sayifula, i ni sɔgɔma. Seku Jara ka Buye Sayifula, i ni sɔgɔma. Abulayi Sise ka Buye Sayifula, i ni sɔgɔma. Bi ye barikada don ye, bi ye waleɲumandɔn don ye, bi ye taasibila don ye k'a ɲɛsin anw falakaw ma, n'o ye Shana Hamala denw ye. Gambikaw ka Ibrahim Sise, moriw ka morikɛ, n b'i fo ka barika da i ye, ka dugawu k'i ye, ka dugawu ɲini i bolo. Moriw ma ban dɛ, Bɛnkɛ Sangare, nka moriw man ca. A bɛ hakili jigin Seku Kabaya la Sinzan dugukolo sanfɛ. Morikɛ, i ni sɔgɔma. Bɛnkɛ Sangare, Ibrahim Sise de y'a fɔ ne, a ko Abulayi Sise, ko n m'a fɔ Ala dɔn tɔgɔ dɔnna tɛ Mali la, nka ko Buye ka Asanan k'a tun bɛ Ala tɔgɔ dɔn. N ko Ala tɔgɔ ye olu de ta ye. Wa Bɛnkɛ Sangare, an kana ɲɔgɔn nɛgɛn dɛ, Ala tɔgɔ kalanbaa de ka ca Mali la, nka Ala tɔgɔ dɔnbaa man ca. Bɛnkɛ Sangare, n'i ye Ala tɔgɔ dɔn, i ye silamɛ ye o, i tɛ silamɛ ye, n'i Ala wele a tɔgɔ la, a b'i jaabi. Bɛnkɛ Sangare, maa min n'a y'a kɔ don n'a bɛ taa, n'i y'a wele a tɔgɔ la ka sɔrɔ i b'a tɔgɔ dɔn, a b'a kɔ filɛ koyi, wa a b'i laminɛ fana. Nka n'i tɛ maa min tɔgɔ dɔn, n'a y'a kɔ don ka ban, i bɛn'a wele ko heyi de. N'a ka d'a ye, a b'a kɔ filɛ, n'a man d'a ye, a bɛ taa n'a yɛrɛ ye. Kalanbaa de ka ca, nka Ala tɔgɔ dɔnbaa man ca. Tata Sila, n b'i fo Gabɔn ka barika da i ye. A ye ne kanubaga ni dɛmɛbaga fɔ n ye, n'o ye Marikule ye k'a Keyita Angola dugukolo sanfɛ. Bi bi ye don ye, Shana Hamala denw tɛ ɲinɛ don min kɔ. Bi ye don ye, Shana Hamala ka kalandenw tɛ ɲinɛ don min kɔ. Bi ye don ye, Shana Hamala kanubaw tɛ ɲinɛ don min kɔ. Datala Hayidara, Segukaw fɛ yen, a y'a jija a ka limaniya sɔrɔ. Bi ye don ye, don min n'a bɛ to an hakili la dɛ. Nin don y'a sɔrɔ Datala Hayidara bɛ Côte d'Ivoire dugukolo sanfɛ. Shana Hamala ka musobaw ka barika da aw ye Faransi, Mali dugukolo sanfɛ. Tako Sidibe, a barika i ye. Madame Traoré, foli tɛ ban dɛ. Ka Astan Nimaga fo k'a barika da Faransi dugukolo sanfɛ. A barika Astan Jane Faransi dugukolo sanfɛ. Shana Hamala ka musobaw, a ye ɲɔgɔn minɛ ka kɛ kelen ye. Diɲɛ bɛ ban sango a kɔnɔfɛn, nka min tɛ ban, o ye lahara ye. Lahara garanti bɛ kalanden kelen kelen bɛɛ bolo. O ye sariti 23 min kalan ye, o de ye lahara garanti ye. Ala ka sariti tangani nɔgɔya an ye. Ka Mama Kɔnta fo k'a barikada Banankɔrɔ. Kira mɔden Buye kanuba, Shana Hamala denmuso, n b'i fo k'i barikada Ameriki dugukolo sanfɛ, n'o ye Mariam ye ko a Hayidara. Mariam Hayidara, i denkɛ kun taara taama, an seginna ka na. An b'an kanubaw fo k'an dɛmɛbaw fo k'u barikada. Ala ka kanu to badabada.